سورة الأنبياء آية درنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا بسوي هجريا باكله أني كمناني أني بناني أني ناني شهر ذو القعدة minye hijira sankalo tani kelena bisunya wonani nay miladi nasaraw ka jate ba fulani mugani saba sankalo duruna bisunyo mugani nani nay ambe dawda bugu masjid rajago ambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه إلى آخر الآية. نهاية من فلنية أنكو لباك كان كباريا كابو كافرو ككنا جليما أنو كبامبانتيا أنو يه تيدين سوسولي منك ka Qur'ana mankutu ni mankutu ye mankutu munu min ni ulu be takana sagiro mankutu kono anu be filila ka bo Qur'ana ma watu do uba fo ko Qur'ana ye dabalide watu do uba fo Qur'ana ye donkilide donkilida watu do uba fo Qur'ana ye sogo nyagambilende wagatu do uba fo ko ciidenye Qur'ana tige akunna ube ka ken mankutu jugu chama minda Qur'ana ka kasoro Qur'ana toye aya werela lakum unzur kayfa darabu lakal amsalan fadallu fala yastati'una sabila. ala ko ciide may yere kala jedro nunu nye mankutu chaman misalia chaman min fo ika u filila u te sira sorobe kandani sira minye yo ala fuleka u ka kanna gela do foya bal qalu adqasu ahlam. ala ko bila maka kafiru ko Qur'ana ye shigo nyagambilende sogo mita fani na fantala ahlamu ko Qur'ana yode ciide nyire della ka ka sheba doke aka sogo ko sogo nyagambilendo sheba unkode ko ale shigora ko ale kunkolo tigera ka bwala ko kunkolo imbe boli ale bake ka boli aka kunkolo nofe ciide ko dola kele ni shaytan yettilonke keni ka sogola kanolla kalimoye niye sogo de kunte sogo minna mogo kunkolo be se ka tige cogodi ko be nyanamaya ibe bola kofe. donc adqasu ahlam sogo nyagambile ta fanni kunni sente shigo minna maka kafiru ko Qur'ana yode o kofe ubora o kuma ka bal aftarahu ko ayi Qur'ana ciide nyatiga kundela alama fayde ayatige akunde la kafo
uboro fanaka uko bal huwa sha'iru uko cide nyere de donkili danna imene Qur'ana yi donkili de dro cide nyere donkili danna de abake ka donkili da faliyatina bi ayati kama ursila li awwaluna na ale ko ale ciden de akan na ni tamanshe doye min beke sababu ka ke tamanshe ye aunye nambe dala ko ciden do u yere kanya gele tamanshe ulu yere ka tamanshe kiriyelo kambo de ma sino tamanshe dira ciden makoy min nin Qur'ana yi me ulu kambe tamanshe sugu munuma ya annuna kanaqati salihi wa ayati Musa wa Isa ko salihu ya nyame mimbo aka mugo ye ani tamanshe munun tumbe Musa bolo kata ka mugo ma ani tamanshe sugu munun tumbe Isa bolo kata ka mugo ma ulu kambe ulu nyogona dem ko har o nyogona tiden ko nyogona ke ulu fana kaye kuna dala ko tiden do me munna o tamanshe sugu ala mudi tiden makata ka mantoma ala yo banganye aya wure kono suratul isra'i kono wama manana an nursila bil ayati illa tajaba biha al awwalun ala ko foy manne ala bali maka kafiru baka tamase sugu munu nyini ciden fe foy min bali nkunati folo mo munu nyu nyini nunya akuye uyu galon tege yade wama dawla nyu halaki bon ni anana nunun fana mambado utelli mananuye ne minye ki halaki kala jaban nati ki manto kabbe halaki yoronkele nyo korota kabo ciden ka mantonka manton folo malli manana yede manto yennin kabako sigi nyini ulunye kabako sugu nyini ulunye nunya kuye asima limanana nyu la jaba ode ya to maso ka ke ciden ka montonye parce que hotel manana wali haja khala taala ninde koso ni yoro la ala yere bena jabudi min nyato maka kafiru be tamase sugu min nyini ni ale ma kuye ala yere benu jabi ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون ولهذا قال تعالى نند قصلكم ما أمنت قبلهم من قرية أهلكناها ألا قد دقمغمنو نني ألا يهلكي ومالي مناني تامسنون دقمغمنون تمنا ما كان كافرون ولو مالي مناني تامسو يني ألا يهلكي أفهم يؤمنون يا لما كان كو دبنا داولا ولو دبلي منانو يا mogo munu temena ulunye nu ye tamanse nunu nyini ni ala ya kuye umalli mana nu ye nu halaki makan kaw de belli mana nu ya ay ma ataina qaryatan min al-qura ala ko le madili ke dugu suma dugu munun temena alladhina buisa fihim rusulu dugu mogo munu ninne ala ya cide uncuma ayatan ala yaddi nabiyaha fa amanu biha dugu mogo shite ninne ye taman shemmi ninya adu kan nabi nyuma makana uma nuli mananai o make dugu mogo munu temena ninne ala ya cide uncuma nye taman sheddi a ciden kele makana kan mogo ma umalli mananai bali kajjabu uyeta man sey ngalon tiga yade fa ahlakinahu bijalika ne ala yuhlakinu sababu afa haulai yu'minuna bil ayati yala nunu ala kambe makkan kawma yala nunu de be limana ni ta man sey nunu nya law arawha duna ulaika yala nunu de be limana ni ta man shawye ka dugumo to munun temena nunu mal limana nunu de be limana ya kalla منكسر كوتك بل ألقوا إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون مكا كافر تايموني ألقوا نألا كما سبرا مغو كالله لما فضل كو أبسا كافريا كاري
katado jahannaba kono o tigi be saka kafira kare ate limana bada walau ja'atuhum kullu ayati nini taman se nanu mawte limana nay hatta yarawli ajaba alima fonnu yella ajaba dimine nyawunyana domi fonnu yella ajaba dimine nyawunyana domi ala ya sabe mugo ka ko ete limana ya ni mugo ni ala ya sabaka ko ale be sa kafira de ka nini taman se nanu o tigila mugo ma ate limana abara fo domi na yella ajaba dimine nyana la gara kenekre ka abel limana o wakati ro fana kan wakati limana te fo nyama haja kulluhu wa ghadi shahadu min al-ayati al-barihati men makka kafiru fule kan be benyini kanin kabako kanin tamase sugu munu nyini taman se chaman de be kabako chaman de be nimma kan kawuyanye aye unyana wal hujajil qati'ati hujaw de be huja chaman de be min be galon tige kabu bolo wa dalail bayyinati ala idir rasulullah sallallahu alaihi wasallam delila jele chaman de bolila chidem bolola della chaman jele chama atumbe chidem bolola katuma ma huwa ajhar wa ajallan wa abhar wa aqtam wa akhhar delila munum bangallendo fem bangallente kubo fen jelentu kubo fenti hada madenka hakilina ewa ikorona fili kubo fenti hada maden jatige kubo fenti hada maden karaba kubo mimma sunhida ma khairihi min al-anbiya salawatu wa salamu alayhim ajma'in makan kaw yetta man shawye ciden bolo ta man she munun yogona mabbe ye ciden balimaw aka balima nabi nyuma munun temenanye ta man she munun mayewu bolo o ta man she sugu yera maka kafiru bolo iliman yaraba nin qur'ana de ye ciden ka ta man she bele bay kitabu temena aka bona be akanyina be akorota lendo na be bali dondola ko ciden ka kaloci ciden ka ala dele kalo ka jigi ka ci fulaye makan ka wuyaye me ko ciden yulu dabali do ko aye wulu nyawde dabali dro ko kalo kera ko me fula wulu nye koro ka soro kalo maji donc makan kafiru tumbe nin taman sen nyini minna cinya nyini na wutede kan na gelewde do bambantude do minya to fana mogo do be se ka fo makan ka tumbe nin taman se sugu munu nyine ku be limana hari ala fana tun ko o do bole cide mboloka ala ya mana fo yede akon ninya na tutel limana nay o ba fo de ninya nati utel limana nay o de ato ne ala fana matta man se nunu nati وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون يقول تعالى أرد على من أنكر بأسة رسل من البصر على بافوني مسمى كورتالندو نابي أردوك مغوكا mogo munu nya nankariya ko munna ala ye hada madunci kulu ke cidene ko hada madin manka ci kana uluma mogo munu nyon nankariya hada madin manka ke cidenye kabo ala fe kana uluma mogo munu nye on nankariya ala ye araddu buka bal modi ato anko araddu kitabu folo ye qur'ana de wadi ato qur'ana kam mankuto dola ciden ko fihi nabaw man qablakum wa nabaw man ma'akum wa nabaw man ba'dakum ciden ko qur'ana ye kitabu de mogo munun temena awnye o ka kibariya ba kono awni mogo munun be nyanama ya wakati kelena o ka kibariya ba kono mogo munun be na aw kofe fo kata qiyama o ka kibariya ba kono me o qur'ana tawsiri to sisa o do kera ko ne de be tegeroma ni yen qur'ana de tawsiri sisa dona be sama kata yire ma ko ale de tegeromara ka sura to ma fo ambanda de ka tawsiri de toyewa
sir mugo fulu mugo temena mugo bena fu qiyama abbe ka kibariya de benin qur'ana ko abbe ala ye munafiqu fo ala ka mushriku fo ala ka mu'minu fo ala ka kafiru fo ala ka labatolau fo ka fashiru fo ka janfantu fo ka dannayamu fo ka jeneyakilau fo ka yawa iribadunau fo ka dolominau fo ka juwe wa munu be juweke ka be fo danga dew bange baga kuta baga abede kibariya be nin qur'ana ko men ni kuma na iribaka min yere baro ale kan nafulu jelente eta hara ale ka bara cogodo ita kan nafulu nyini cogodo ko akam benne de ma ko ne kan nafulu haramu ye kasureta tigi do ita tigi ka bara cogo yere do men ni kuma na iribaka doro ko haramu do draba sama kata yere ko ale tegere mara ni ye bidiya fo min be bidiya ka o ba sama kata yerema ko ale tegro mara ni ye munafiqu kam ma kutu munu be qur'ana ko ni munafiqu jogo nu yudo fo o be mugo minna aba sama kata yerema ko ale tegro mara qur'ana de aradu kitabu fulay qur'ana majigi kulu ka koy amba ke ko de fo ka je ya hada madawni qur'ana man amajigi kulu ka majigi iruka qur'ana jigina hada madawde kawde jogo ba kono na bora mugo min ka jogo kono domi ni o jogo bila yere baro sabati len bila jogo yade nyini be tubi kabo jogo ina jogo ode ya furayde me konne de tegero mara e katto ne ka tegero mari de ye ni alaye mi haramu ya qur'ana kono ko ka fone ka tegero mari ye ode aja ko kata esa e ka tegero mari te ba fokati sa ikatteger marite ba qur'ana ko bal malaka limana de dama ka hakli man dama nin qur'ana kambe bede ka kibariya be nin qur'ana ko wada to bun kasiru ko aradu benni ayala mugo munu ko hada maden ka ke cidenye hada maden cidenya mugo munu nyon nan kariye ninye aradu ye kabo alafe kana uma ala ko ma rasulna qablaka illa rijala nuhi ilayhim ala ko cidema ni maka kafiru bake kafo ema ko alama foi ci kana wuluma ko ni hada madente ko munna alama malika chuma afuye ma arsalna qablaka illa rijala nuhi ilayhim ay jami'u rusul alladhina taqaddamu kanu rijala min al-basar afuye ko ciden cide temena enye ko abeye cede abe hada madende nin fuye de parce que cide munun temena makan kaw dalen tumbu dola kuma mana ibrahima ale minye cide be faya ale minye tawhidi tugi be kuntige makan kaw yere tumbu yere dambi kata yere de ka dinama o dalen tumbala ko ibrahima ye cide de na dalen bala ko ibrahima ye ciden de ewo ibrahima ye hada made cede do hada madende do bo mun na au be ciden ka ciden yan nan kariya ko pasiga hada madendo ciden cide temena ka anye wama arsalna qablaka illa rijala nema mugosi ci enye muhammadu ho abe ye cede abe hada madende nuhi ilayhim ninne alai wa hauchuma ko ke ciden abe ora to bun kasiriya tawsiri ako ay jami'u rusulil ladhina taqaddamu kanu rijala min al-basari ciden cide temena inya abbe ciden cide temena inye abece abe hadamade lam yakunu fihim ahadun min al-malaikati malika kelema yewula cide munun temena inye mogo kelen tunto la minye malikiyai kama qala fil ayati al-ukhra kama la yafa ayawre kono وما رسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى ala ko cide ma ne ma cide shi ci enye fo abeye ce e wa be duguma bo tumam dramani sadiye ni ayat tawsira kon ni nyaayirana kon nabi nyima musote
cide musomate nabiyuma musomate cide umbora cewudela musoma delikaci aya iranna fana alama delikaci de mbo burusula cide be cira kabu abe duguba mo parce que jama be duguba de la ani duguba sigi baga hakili min bala ani ewa dina kanu min bala anyogona te bursu sigi baga chamana odi ato cide mabo burusula min ahli alqura cide be duguba mo abe bora duguba de la wa qala tala hikayat amman taqaddama min al-umami ala ya fonye kalakalanye mantom munun temena anye li'annahum ankaru jalika parce que mantom munun temena makka kafiru nyu o fana yen ninna karyawo ciden kake hada madenyu fana ya nan karya abasaru yahdunana suratu taghabun mantom munun temena na kilenkele ciden ciruma mantom temenen ko cogodi ko hada made de be ankanda hada made o de bankanda donc ninye aradu ya abeka ciden cide cira bece abe hada made malika kelentula wada to ala ko fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ala ko makan kan ni awuta do kitabe dira mugo munun manni doni bubolo ayun yininka ko yala cide munun cira kateme au ka kitabu kono cide munun kibariya bu kono hada madunde do wa ube malika wude do aye kitabe dun ka yininka doron kitabu dura munuma ayun yininka fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ay ishalu ahla al-ilmi min al-umami kal yahud wan nasara wa sha'ir tawaif hal kana rusulul ladina atawhum basaran aw malaikata ay doni ke baga wunyinka doni ke baga munun temena wunyen makkan kaw ay doni ke baga wunyinka yahudiyaw nasaraw ani awa jamato ayun yininka yala cide munun na uluma ka cuma hada ma daunde do wa ube malika udero ayun yininka wa inna makanu basaran ciden cide cira katame abbe hada ma de wajalika min tamami ni'mati llahi ala khalqihi awa ninye alaka nema dafalinde fanaye aka damfe ka koy hada madun ni alaye cidenci ewa hada madenci auma ni ni alaka nema dafalin da fane auka koi idi basa fihim urusula minhum tumami alaye cidenci kabo au yerela yatamakkanuna min tanawulil balagh minhum wa la aghdi anhum hada madun munun ni au beseka la selim mina kabu bolon abeseka kuma mina kabu bolon abuka kuma famu ni malika tuncira au mana teseka nyon famu ate nyogon fam ani munum be nyogonta abes anu be seka nyogon fam abu ka kuma famu alay wulude ci awma alay wulude ci awma donc ni aya ye delula irana ko hada madaw anka nante min do masaila mi nanta don ani min doni ti bolo sagi kata doni ke bawma de sagi kata doni ke bawma ni ye don ke baw fana ka kuma fo doye ko qur'ana ni hadisa de foranye ko don ke baw ye we hadama dawni an fana ye hadama daw cewude do an fana ye cewude sabali ala de isa gi kata don ke baw wodi ato muqbil wadi uko ko tumami kasage kata ulama uma kasage kata don ke baw ma akotumami hadama daw nyu otoye tahabbatu nyagambira wodi ato ahli sunna wal jamaa ni salafiya abu ka simati kono abu ka mankutu kono ube hada madon ni doni ke baga nyuma wude kala nyona ahli sunna wal jamaa demisenu kalambalin ulube jamani doni ke baga wude kala nyona ube doni ke baga silama manto ahli sunna wal jamaa ka doni ke baga nyuma ulu de yira mogon wula ka mogo kala wula mais ni ye mogo ye bada ba yere de yira jamala
ni ye karamogo fo a koro ahli sunna wal jamaa ayimmati ahli sunna wal jamaa ulama urasiqina fil ilmi ni ya kelen fo ana defo do bo ola ka yere yira mogo la doro ni ye nyiye mogo la dina siratige bagade do woleli kira do kata yere ma ya yere kolosuma sunna mogo nyuma sunna karamogo nyuma kalamo nyuma be abe harama daw ni doni ke baga nyuma de kala nyogo na ki sagi kata doni ke baga nyuma wa idha jaahum al-amru min al-amni aw li-khawf ajaw bihi ولو ردوه إلى رسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم وآية فنانين آية نونون دي على يريه مغوصاقي كتا دوري كبغوما على كون أكوس هذا ما دون فلده أكون نكومي نانوما نحكي سيكي كودي دو ube siranya kode do una chari beni dabwa koroki sago fola ki ta fola ala ko nutu nye ko sagi kata chidema anu ka ko nyema ka doni ke bagaw nutu nye ko sagi kata guluma ala tumbe ko indoni aba adi mugo munumba nyini ka ko fale ka bo delela wala qur'ana ni sunna ala ba doni di uluma uba doni bokana uma la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum wala anka sagi kata doni ke bagaw amma fo doni ke bagaw te kata wude ube kataw masumute ni cide nyerette mena imamu na maliki yofo ka to cide kam misirila ko hada made be ambika kuma do mina ambika kuma do sagima fonnin kaburu tigi aya bolon ko ni nyesi cide ka kaburuma cide kelem tewde masumoy amma fu don ke bawu tangalendo de me ala yan sagi katuma doni ke baga minna ka kataw bangera domi anyogona doni ke baga wuya yira ayem minfo ni nye katawuya o kataw bila aka kuma to munu nye sababa e ka wuluto ka barake moy e ka katawin to parce que cide nyo foya hada madente kullu bani adam qatta wa ghayri qatta'ina tawabina cide ko hada madembe be kataw ako me kataw le kalam nyuma yem mimbe tubi awa mustahidu fana doni ke baga munu nye mustahidu ye comme Cheikh Abdallah Bumba yuna nyogonaw an katilela anni munu nyogo soro wakati la ufatura la ka hinula Bumbaji bune useminu na nyogonaw Cheikh Albani na nyogonaw Cheikh Salih Fawzan na nyogonaw nunu nye mustahidu de mufti wudo ambe shagi katuma de ambe shagi katan nunun de ma anka kola o yere ni nyogonche ni min kataru anyogona doni ke bawu yaira ko katawu ya soro ya ambo katawu bila parce que tide nyofo akon mustahidun ija hakama li hakim wastahada akon ni kiri tigela ye kiri tige ale ya yire jija beke ka delila nyini qur'ana ni sunna na li sarafu ka kumala ako e wanna ya ka yire jija beke tinya nyini ne da delila nyini ne la me akatawura tide ko sallallahu alaihi wasallam aya ka yire jija minke o baraji baye aya ka kataw min kala bo ya fama akom min ni mustahidu ya yire jija delila nyinina ayet delila nyini ka kuma min fa benna sababa ma sarafu rabai aya ka yire jija min ke delila nyinina wo sarabai abenna sababa min fana ma o sarabai sarafula mena katawra sarakelem baye aka kataw wala ba ya fay wala aye sagi kata doni ke baga nyuma aka sagi katu ka kuma mana anfule jinya laba minna ewa doni ke baga fana bolen de nyogon koro ulama ul kibaru suyugun nunu munu nyu suije doni nyinila ani doni folila ulu fana ka fatawanu ka hakilina ni demi sheni doni ke baga te kelenyere aka nim fana famude ulama ul kibaru munu nyu je doni la ni fawjan nunu nye hari uluka doni nyini wakati ye doni nyini chogomi anan shisa ka doni nyini chogo abe komi sanni du eno be sega ke kelenya atesega ke kelenya de anka sagi kata doni ke baga bawdema karamogo be fanate koy nan ko anka sagi kata karamogo be tede
العلماء المتمكنون في العلم العلماء الراسخون في العلم العلماء الكبار دونك بغبا أنك ساقي كتاولما منو نيسيجي قرانا نينينا حديثا نينينا باتو من تنبوبولو علي سرنيا من تنبوبولو نيني مغو سبا من فو ني ايوان بومبازي بنو سيمين سالو فوزاني شيخ الباني هري باتو من تنبين نونبولو ني علي سرنيا ني با سورو اني جنيا باني من تنبين نونبولو e ba soro doni ke baga demiseni la mamin bolo illa marahim rabbi wala hinna kelen munuma donc aye sagi kata karmo baw ka kitabuma ala de yaw sagi katuma de fashal ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ndellaka mahmudul lamini sinkati ka kuma fawye nyame aka kalandende na atiyatu buni salim ako dondola ka to fasilu la kalasila avec kalandewun kala kalanden do yem mamla mini sinkete aya nyinin ka masaila dola mamla mini sinkete ya jabi mamla mini sinkete ko ma doni ke bagaw yenni fonni jogodela ako mamla mini sinkete man nemi nyinin ka doni ke baw ka kuma la de ne nyinin ka kiden ka hadisa de la qur'ana ni hadisa mamla mini sinkete adiminara abora kala shikono o don nyere mume ama kalanden kala aye kalanden kala lito yodo kunyangi ninye kalanden to ko ninna ko ede ni la samade yanka kalanchi ako ninne ko doni ke baga kote ede be qur'ana do katime doni ke baga ede be chiden ka harisa do katime doni ke baga e nyana doni ke baga be kuma de fonu yere ye ni boyoro to bolala amma fo mo kana delila nyini me doni ke bawo fana ka karamanu ka bonya do yede odi ato bunu semini ndel la kaya yem masaila do sege ka konni masaila kuma chaman nana la nim fora akum min nim kuma min fulen nya nana masala ye kuma do fa konni kuma min fulen nye na tu nya soro doni ke baga yen nim fo nenye ntum men ninde sembentiya me madoni ke baga yen mi nya fo nye ndese ka fo ka sembentan kana boyji man kono no semin shawu sila bunte me kono ba ka kuma wala yoro chama abe masaila do tente aba fo nintunte sira nimbe bo ijima wala ni doni ke baga man nim fo nye ntumbe ninde giriya mamma doni ke baga yen mi nya fo nye anka doni ke baga karama anu ka bonya anka du yede ala de yan sage katuma foy nama sage kata doni ke bawo ma ante bila foy la ni kataw ni filite ala yere de ya an sage katuma doni ke bawo ya fonni ayala brahmani sadi ko delila benu ayala anka sage kata doni ke bawo ma masaila wala nama ko min famu anka sage kata doni ke bawo ma dina kodo jinya kodo kuma mana fin nawajili ko ba munun be cu hada madon ka no tunte folola o ba fo de man nawajilu be man ka kuma wulula de nawajilu kanka sagi kata karamo bawde ma ka sigu uka wala to fawjanu ka ko do be sisa demisen fitini be ta sigi ka dabu akoro ako umaru tilela no o ko sugu nana umaru ma be muhajiran lil ansar be de faranjonga ko ka hakilina nyini donc ala ka hakiman dema fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين وما جعلناهم جسدا ala ko ni ala macide un ke farkolo tigiye la yaakuluna ta'ama nute dumuni du koy ne mun ke farkolo tigiye nute dumuni du nin fana aradu de ye makankaw ka konni nye ciden sugu jumaye ale be dumuni dun komi anw be dumuni ke cogo mi abo ye dumuni ko cogo la an be dumuni sugu munun dun abo ɲɔgɔnna de dun a be mi komi an be mi cogo mi a be ta sugu la ka taa awa ka garijɛgɛ ɲini ni baara kɛ ka garijɛgɛ ɲini ka balo ɲini komi anw be ta sugu la cogo mi ala y'o fana jaabiya a ko ma jalinahum jasada a ko ciden munun tɛmɛna ne ala mu ke farikolo tigiye la ya kuluna tama n'u tɛ dumuni dun dɛ a bɛɛ tun bɛ dumuni de dun
ciden cide timina farkolo tigu de da bebe dumuni de ke ni ciden ye dumuni ke ka fo ciden do abe dumuni ke obe mun toro ote de foye aka ciden nyala ciden cide timina nye farkolo tigu tunte nute dumuni ka betumbe dumuni ke de ay bal kanu ajisadan yakuluna ta'ama ciden munun timina be farkolo tigu tumbe dumuni de do kama qala taala komi ala ya fo tigu masamin kortaleno وما رسلنا قبلك من المرسلين على قتيدما ما تيدن سي اني الا انهم لا ياكلون الطعام ويمشون في الاسواق على قتيدما ما تيدن سي اني فو ابتم بدموني دو utum meta sugula fana katu ka garjage nyini anu kabbalo utum beta sugu de la fana ka fo ciden be dumuni ke ciden e wa ciden tara sugula o madda mina lela o te de fo kata mota o te fentora ka ciden nyama ciden cide temena nya be tumbe ni to la o be dumuni de ke o beta sugula de ay qad kanu basaran min al basari hada madawun de do kabo hada madawun tola yakuluna wa yashrabuna misla an-nas cide munun temena utumbe dumuni de ke utumbe mide comme hada madawun to wa yadkhuluna li aswaqa utumbe do sugula de fana litakassubi wa tijarati katabara ke katajago ke utumbe ta sugula de katabara ke katajago ke walaysa jalika bidari lahum wala naqis minhum shay'a awa ninte cide un toro ni foye ate foye na kashi kabu ka cide nyama fana ka foye cide nye ibi ake ka dumuni ke ko cide nye ibi ake kammi ko cide nye ibi ta sugula katabara ke katajago ke ote foyi toro cide un ka cide nyama ate foyi na kasu ka cide nyama kama tawahamahu al mushrikuna fi qawlihim komi mushriku ya jate mina chugomi uka kuma ula ko mali hajar rasuli ukambe cide ndema konni nye cide suku jumaye ya kulu taama alebe dumuni de dun o yamsi fil aswaqi abeta sugula abeta tama sugula laula unjila ilayhi malaku hari alatun kam malika do jiga nofe mimbe akakuma ushembentiya ni malike mbafo amma awa nimbake kamin fawiya ayat dalade alade yaci fayakuna mahu nadhira hari alatun kam malika do jiga nofe onake kafaraka onake bagabagali kelay kafaraka hari no tunkake awu yuluha ilayhi kanju ube ni ale ko ale cidende ni alaka cidendo munna alaman na fuludo jigi kana ama na fulu minni abe balo noye onaki sababu ka bali kata sugula munna alaman na fuludo jigi kana ama aw takuna lahu jannatu ya'kulu minha ube munna ni ale ko ale alaka cidende munna alaman na go fordo di alema na go for minna abe balo akono ka dumuni ka kono mimbe ke sababu ka bali kata sugula donc tuma mi makka kafiru yen nunum be fo cide nyede ala yu jabi ciden cide cira abe farkolo tigi abe tumbe dumuni de ke abe tumbe mide abe tumbe ta sugula de kata bara de ke kata jago de ke o ma foyi toro ma foyi nagasu ka cide nyama e wa ciden fana bo jogo de la wa ma kanu khalidina awa cide munun temena fana uma ke mugo yede nube dume jian kono de ay fi dunya ala muke mugoy nube dume jian kono de bal kanu yaisuna summa yamutuna ciden cide temena abe tumbe balore o ko be sa woda to la ko ayawre kono ma jalina li basar min qablika li quluda ala ko cide nema dume like hadama denye enye de ma hadama den sike enye ko mimbe dume jian kono wa qassatuhum annahum yuha ilayhim min Allah cide on ka kere ya fenye minnu ni hadama don tobo nyogonna ala yu kere ni ala be wa hawchuma wa hawbe bo ala fe kanu umma tanzilu alayhim al malaikatu anillah malikau bejigi cide on ka kabo ala fe bima yahkumu fi khalqihi ala ba fe ka kiri min tiga ka jonna mimma ya'muru bihi wa yanha anhu ala ba ka jon nyamrani minye aba ka jon bali minna abodi malikau na be jigi cidon ka ala ya cidon ne hada madon tobo nyogona ni yoray
sino hada madanya to hada madunde ko ma chogo ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين ثم صدقناهم الوعد وكفى على ياك الله رب واسرافي دوني أياك الله رب تيوي أي الله رب من توي أي الذي وعدهم ربهم لا يهلكن الظالمين تمام على ياك دوني أو أقوتي دوما أو كسبتي أو كسبلي أتاكا أني تونيلي كلام منهم بنيوغنا ني على بنا بحلاكي بابي حلاكي صدقهم الله وعده ففعل ذلك على الله من تشيدون على الله بو أشرفه أي الله من تاوي على ياكي تشيدين تشيدبه أني مغو منون تنبه كليلا أني تونيلي كلام منهم تنبه نيوغنا ala labana kabe halaki ka ciden ta sabat ayo Allah du wasrafi wali haja ninde koso qala ala ko fanjaynahu man nasau ne ala ya ciden kishi aninya kanu kam mo min kishi ka fara ciden ka ko mutugu baga mu'minu munun tugura ko ay atiba'uhum min almu'minina ne ala ya ciden kishi man nasau ya jonye ani ciden tugu baga mu'minu munun tuguru ko nye ulu kishi wa ahlakina almusrifina munu nye danteme bagaw ye galontigela nunu munu nye ciude ngalo nye ulu halaki musrifina ye jonye ay almukazzibina bima jaati bihi rusulu mogo munu ciude ni minnana mogo munu nyo galontigeya nyo ulu be halaki ala yakallahi rubu asrafi kaninge لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون يقول تعالى منبها على أسراف القرآن على باب مسمى قرطال نابا حكلي جيجي قرآن كقرطال ومحرد لهم على معرفة قدره يعني على بالنابي هذا مدون لسو anka qur'ana valeri do qur'ana valeri min bala anko do alako laqad anzalna ilaykum kitaba alako wallahi ne alayya kitabu jigi auka fihi jikrukum kitabun minna ka qorta bala qila sarafukum aka qorta kitabun mi aka qorta bala wa qila hadithukum do ko kitabun mi naka kuma nyogonya ba akono وخيل دينكم دوكو كتابو من ناكا دينا باقونو ني كتابو جيغاوكا كتابو من ناكا كورتا بكتابو منا مغو ني نين قرانا كلا اللي منا نين قرانا iya kala bitadabburi ka kala ni takashiye nimba kono ayi nyamara minya yake ayi patanya kabo minna ya toye iye mugo korota lendo jiani lagara ala bi korota jiani lagara dalla ka Sheikh Abdallah Bumbaji nyinenka ko do ko koy kani idombila qur'ana kala na ko ni denye qur'ana kala ko aveniri tala ko aba majigide ko haja qawlun batilu akon ni kuma cinyalende akon mugo ye qur'ana kala idara qur'ana la yi barake ni qur'ana marufu ras fi kulli makan fi kulli zaman mugo yin qur'ana ye kala ili mana nayi eye barake nayi akoy kun koro talende do ibe yoro ibe wakati la ikun koro talende do bonya de be qur'ana la korta de be qur'ana la en ko marbul khattabi yo defo dondola abora madina ya surale de khalifa an abena makka ayem minke amiri e makka no ben nasrala ye nyogon ako ede makka kanyemay e bora makka ye jonto i kofe kam makkan kaw khalifa ula ako ibn abuja umar ko ibn abuja e jonni ako anka jonkan horale ndedo umar ko quraishi makkan kaw jonkan horale ebe bila makkan kaw kunna ako marale de yu ka qur'ana kalam bagay ko ale de be qur'ana do katima beka
أقول إن الله يرفع بهذا الكتاب أقوام ويدع به آخرين ألاكو ممركو أقول نين قرآن ألا بمغو دو كروتا نين قرآن أبي مغو فنا مجيك نين قرآن قريش كم منو نمو مكرو قرآن نكاكلا ني جو مرا لنا أو مرا قرآن مالي كروتا أو منو نيما ين كاكا ني أو ما قرآن كلا أكي علي أو مرا أو كيرا علي دغما أو ما مجيكيا umaru ko nin qur'ana ako ala be mugo do korota ni nin qur'ana ye abe mugo do fana majigi ni nin qur'ana sababu qur'ana e korota de wallahi ni silama manton tunye nin qur'ana kala ka famu komi ewa manton folo ya kala ka famu ka barake nay chogomi shebon tabinan wallahi ni silama manton tunye barake ni qur'ana o chogola mugo shite sheka joanye ambe korota kateme dugukolo mogo beka manton folo majiya dunkew marani foye ni qur'ana ni sunnate oda to imamuna maliki ko lan yaslu li akhir hadhihi al umma illa ma aslaha awwalaha akonni manton labante seka foita kake dinala ko ibe dina dilana ye ni dila imbe nyaw bolo ka dila u bolo fo manton ye dina dila ni minye fo ko de ke manton folo ye dina dila ni minye imamuna malik ko ni manton laba madina dila no de ate nyaw bolo manton folo ye dina dila ni jumay alquran wa sunna ye jiya dila no de ye dina dila no de ka jiya mara no de awani manton laba nan fana masagi kata alquran wa sunna ala fahmi salafu salih nim manton masagi kato de makodeta nan don na kokola abe dabiranda la antenya suranyere law fo qur'ana ni sunna ala fahmi salafu salih korota be qur'ana de la ni ka qur'ana ka sharia ni qur'ana ka kiri ni qur'ana adabu min ma e korota sharia min ni adabu min bora demokrati ni lasina li kafiru kallo o de bi korta ni qur'ana ka sharia na ka adabu no ma mugo min korta ka barake ni no mo korta ni aw ba fore komi abe karmo chaman da kono jogomi a qur'ana be sharia munu fo ko munu be hadisan ko aw ma famu nunun te seka kan ka wakati wala hada madam fana be wakati minna ko munu be o wakati la nan fana ko odeta ayo take Qur'ana mi bo bolo minna loi de bi bolo bo ola Qur'ana bi bo bolo minna laisse de bi bo ola Qur'ana mi bolo minna demokrati de bi bo ola fo ka sagi kata Qur'ana de ma korta be Qur'ana de ko nim manton sagira kata Qur'ana ambe korta soro koy dina be dila silamiya be fanga soro abe ewa jiya kuntigiya soro min ni silamu masagi katan nun qur'ana de ma ba ani ciden ka hadisa ala famu sarf sal ni sagiri make katan nun de ma odatu bada Sheikh Albani ba fo moye ko jiya ko kura min fulen ni politique ni fe nunu te se ka dina dilade at-tasfiyatu wa tarbiyatu awwalu at-tasfiyatu wa tarbiyatu awwalu tasfiya yi munye hada madon ka dusukunna shirunu ka aqida ka dilafo Albani ko ni wode make ko nyate soro ko la ko atesfiya iya me silamo ye jahadu kewo silamo ye jiya marawo silamo ye fanga soro uyu yere soro uye jamana soro yere yo akwa teseka abara tesfiya inde kake aqida unde kadila folo fo aqida ununde kadila tauhidi mo ka tauhidi do o ka aqida sahlen soro folo an kam mo tere e wa tesfiya odeka aqida sahlen de ka soro mo bolo folo ako ko fe tarabiya jogo nyumo ka kalandenw kala ka denmisɛnninw kala k'u ladabun jogo ɲumanw ka sɔrɔ u bolo kafiru jogow ka bɔ u la kafiruw taabolo aliharabiyaw kafiruw ka hakilinaw n'u ka taabolo n'u ka jogow ka bɔ denmisɛnninw bolo i ka silamɛya ka jogow ta Sheikh Albani ko depuis a ka ɲɛnamaya ko nin de ka kɛ a ko mais n'i ye nin fɔ u b'a fɔ nin tan ka jan n'an kɔni an ka nin kɛ mɔgɔw bɛ aqida sɔrɔ wagati juma ko an bɛ wuli ewa mɔgɔw bɛ ewa terbiya sɔrɔ cogo di ko an bɛ wuli a ko mɔgɔw b'o de fɔ mais hadamaden sira janyana cogo cogo sira min b'i gagné n'i m'o ta
e ko be sira telemanta e ka gagné fana to le betami ala ka hakiman da mambalimo kinnin qur'an anka aqidaw kala anka tawhid kala anka mo la kala aqida sahalunna anka mo la kala ciden ka sunna ma bidaw kadabila sarafuta salihu kan manhajun nu katashira anka mo la kala la ka mo la famula o doronde be silamiya bo bolola korta bode la fana ambe korta bode la donc ala ko laqad anzalna ilaykum kitaba ne alay kitabu jiga au ka fihi jikirukum kitabu minna ka korta bala afala taqiluna yala au te famu suraka hakili soro akan yesinin qur'anama aka mina ni sobewa bun kasir ko cugura afala taqiluna ay hajihi ni'matu yala au ten nema au ta hakili au ten nema famu ba وتتلقونها بالقبول أكن النعمة كم بني من عليه يا لا أتني النعمة دو قرنا كالنعمة يا ولا أتني النعمة دو أكن النعمة فام أكا كم بكامنا كما قال تعالى قم من على يرياف مسامين كرتالنو وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون aya wure kuna la ko cide ma kunnin qur'ana ye korta de ema qur'ana ye korta de kam goma awa wajibi aw benan nyinin kanin qur'ana na qiyama fana de ala bebbe nyinin kanin qur'ana na qiyama ayi nyamara ni minye ya kewa yi patanya kabo minna ya toyewa abe nyinin ka qur'ana la de ala ye qur'ana ke korta yima ani kam go wajibi ala benan nyinin kanin qur'ana la aha وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين وكم قصمنا من قرية ألا قد دقمو كتا دقمو منني ألا يخلقي كانت جالمة نيو دقمو كاما من حلقي نما بغولade ويريد كيراتو نيالكلاوي قصمنا يحلقي لدي قرآن بنيغن توسيري دي أنا آية ورقنا وكم أهلكنا من القرون من بعد النوح ala ko jama caman de be nuhu temenen ko fe ninne ala ya be halati donc ala ko dugo caman be ne ala yu halaki dugo nunu mabbagu la fanade o kera to nyari kela wude wa ansana badaha qauma akharina ne ala ye mugo were da ko bila ulun nola ay ummatan ughran badahum ulu dugo mugo halakilen ko fe ne yemmanto were wuda ko bila ulu ko fe kabila unola donc mbalmo nin dina ni ma jona ya bo chogo de la koy ala betani eyede kam mo nati mimbe joni dina haqiqa oda to cheikh sal fawjan ko ale siralente ko dina be cinya ko ale siralente ko rode ko ala ya ka dina tanga ka koloshi inna nahnu najalina dhikra wa inna lahu lahafizuna ala ko ale de qur'ana jigale de be qur'ana tanga ako ale te sira ko dina be cinya de ko ale joro lembe min ko lu be sira min ko ala kana ande cinya ako ale sira lembo de ko de me dina cinya li ko ale sira len to kono ko parce ala ko wayin tatawallaw yastabdil qauma khayrakum thumma la yakunu amsalakum ako parce ala ko qur'ana kono ako ni aw ya ko di dina ma akan ka dina defali minke akan ka dina joli minke na mo ke ne alabaw fale mogo were wula kaw bo dugo kolo ko kaw boy kanani mogo were wuye munu be joni nin dina e ulu teke komi aw nyogona la tajalu ta'ifatu jahirina lil haqqi la yadurruhum man khajalahum wala man qalafahum hatta yati amrullah wa hum la jalika dina inte cinya koy ni ede ma jona e ala be ede cinya abi halaki ki cinya nyin kali bi nyen la gara fana ni ma joni cinya ala ko e ciden ko ako jama kulute wuli ne kam manton la nu be cinya de ka ubu ka cinya ka fana la bu de mu ka cinya ka fana ni mo mu nyi do o ka demeli toyewa ube ni mo mi nyi soso ko ki juguye
ku kele o te foyi toru ma ulu ko ni bu ka cinya ka fo wakati min ni diya wuli wakati surunya ulu be ke diya ko min be ala ka dina inde fa ka jode ni ma ala ka dina injo dina inte cinya ko e de be cinya ambe sira ala kana e de cinya kana ni mo wore ni min be ni dina jo me ala ka dina inte biyo ci de nyo fo hadisa wore la ko sanke me kunna nin dina jengena mogo ya jenge ka nyagambi ala be ceedo naati min be dina njo nguli ka jwa senga sanke me ci de nyofo nin dina te bide e de bi yere tinya ala ni fura ki bodugo koloka mogo nana e kofe min be dina jo men nin dina te tinya de ambe sirala kanande tinya o da to ala ko dugu mogo chaman de be ne ala yu halaki o kera to nyali kelaw de nyu halaki nyim man to ngore wudda ka o bila nola aha فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون فلما أحسوا بأسنا ala ko tuma mo dugo mo munu halakira tuma mo yere ya do ko ni ala ka janga kata fule kana uma yere ya do ko halakina to fule ijahum minha yarkuduna korona fili bolo de ukera de ubu senke katoka dugo kolon tade korona fili bolo abdurrahman sadiba tawsiri ni chokola utora ko senke ka dugo kolon tade dimi bolo ni korona fili bon kasiri ya tawsiri munna ale ya tawsiri de tumamu uyenek ala kala jaba ye ko abena uma ijahum minha yarkuduna ay yafiruna haribina uyu yeresoro ku be poli janga katanye tumamu somina uyaye konne ala ka halaki bake kanoma uku be poli halakinye puro halakin kanuso ukera de ko lu be poli halakinye puro kanusoro aha لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون لا تركضوا تمامو يجانغا كتاني لا جبال بوليلا كولو ببولي جانغا كتاني لا جبال نيا على كوما تحكما كيلولا تحكما لا تركضوا على كوا كنا بولي وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ne ala ye aw nema min aye sagi kata ka nema ma wa masakinukum aye sagi kata akado ka so kono ke akada mu bo banna koy boli tanyewo akana boli de aye sagi kata aka nema ma aka sagi kata ka so ma haja tahakkumu bihim qadara bun kasiri ko latigela ala fule ka moke bode ko ala fule ka ewa ulla gosin ni nade ka yele ulade abe komi ni be moke mogola tahakkuma qadara latige la quoi ay qila lahum kuma la nyine munye hukuma qadara latige kono la tarikudu haribina min nujul al-ajab akana dugu kolon tan kaboli dugu kolo ka be boli la jaba nyede wariju ila ma kuntum fihi min ni'amati atum ben nema minna aye sagi kata akado akan nema kono wasururi aye sagi kata do akan nisonja in kono ko wal mashiyati aye sagi kata ewa sigi akabalo chogo nyuma kono ke wal masakin tayyibati aye sagi kata akaso nyuma unake abe boli kata mi aye sagi kata aka nema la aye sagi kata aka so kono anaka ni sonjala qala qatadatu ko istijaa bihum kunni nyede katulunke kenuye istijaa bihum kunni nkoro yode katulunke kenuye kamoke bokula la'allakum tusaluna aye sagi kata kan nema ma aye sagi kata ka so kono adola ana nyogo nyinin kake amma kuntum fi min adai shukuri ni'am ayata illa alla ala bawu nyinin ka ni atum ben nema minna abarika dale ala bawu nyinin ka ola ayata ka so kono isija bihim sagi chogo de bala kisi chogo de beya aha
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ثم من قدر الله تقل ننجابر أولا توسرك لو دوكو من قدر استجابهم قالوا يركو يا ويلنا أكو حلقي بأند ياسا حلقي بأند إنا كنا ظالمين ويرد جورا وكا جنوبلا ويرد جونكو على فو أكو حلقي بأند أند كيرا يركون تونيو بغا يكوي إتراها فو بجنوبهم ويرد جورا وكا جنوبلا كجونكو على فو هنا لا ينفعهم ذلك تمامي وجونكو على فو لفنا تفوي نفوي نفنا تفوي نفوي فما جالت تلك دعواهم ولوكا كما مولي كما تنبنين دكا يا ويلنا إنا كنا جالمين يا ويلنا إنا كنا جالمين نند تورا ودا جنگا كتاني حلقي الله نا وقتي فوي ما سرو دا نين كمته حتى جاليناهم حسيدا فني على يبتيجي كبوي كومي نيبي كفروتيجي تشومي نيو بتيجي كبوي قامدينا وبيكا سابيكا دادي هاري كانتي أبيا دادا بسارة أي ما جالت تلك المخالة يمولي وتورا كان نكما دي فودرو وهي الاعتراف بجلمي نو يريباك كجونكو ألافو كجو وكجنوبولا هجراهم ودي كيرا وككما ande kera an halakirasa ande yanyiro kuntonyo ande halakirasa ande yanyiro kuntonyo utora nin kuma de la hatta hasadinahum hasada fonne ala yu bettige kabwe wa khammadati harakatuhum ukalla magabbe sumana wa aswatuhum qumudan ukakkaumbe sumana kaumbe dadera dadelimbe danna la magatu ye kante bo fo abeke rasuwe nin kuma de toro da fo ube dadera la maga dadera ewa la maga un dadera kuma un dadera ukera suye pew ala yu be halake donc mbalmo nyode fo nko qur'ana be mo temenen ka qissa munun fo ani aben nabi ma temenen ka qissa munun fo ko damado de bala de ko folo ni nabi nyima ka qissa fora akoro de anku kan ni ala yu ka qissa fo ku tanu yoromi akoro de anku kan kele afulana ye munye ni jogo nyuma mun fora nabi nyuma wala an fana ku la dege o jogo nyuma na an ku la lewe o jogo nyuma na sabana an ka tashi tanuye ka waju numuye ka tashi tanuye man ton folo munun fana halakira ni la jaba de yusro la nyini ye munye ala ye min fo kala gosi ni ala kutaliye an ka ko andu sukun kono ala ye jama kulu munun la gosi ko halaki an ku ko andu sukun kono an kanu kanu fulana utumbe bara jugu min ken ni halaki yusro an kan yire koroje o bara jugu kanan soran si kono sabana an katta sinu yede ka fo niya nunu ni ala soso ulu temena ni ala yu halaki mfana be ala soso minna fanga benna chogo nyenye mai chogo ne na fulu chige chogo nunu ni jogo munun ken ni ala yu halaki awa nim fana masagin ko ala ben fana halaki donc kay sa munun ba ke ka fo qur'ana kono la nyini munun bola fo ku munun bola akoro teyo an ko kala ku teme ka tere u fora kunde de kama akunye ninde sinu nabi nyima hakke min temina ala ma be fo qur'ana kono cide hakke min temina ala mu fo qur'ana kono ala mu kam fo qur'ana kono ne cide munun ka ko foli qur'ana kono ni cide na kam manton ka tagashi bola manton munun temina ka halakile u ka qisa foli qur'ana kono ni cide na kam manton na fa bola ala yewulu de fo qur'ana kono ala ka hakiman dama subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilayka. سورة الأنبياء آية درنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر
فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biya rabasu ye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani nani shahar zulqada minye hijra sankalo tani kelena bisu nyewonani nay miladi nasara ka jate ba fulani mugani saba sankalo duruna bisu nyo mugani nani nay ambe dawda bugu masjid rajahu ambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. bal qalu adghasu ahlami bal iftarahu ila akhir al-aya. ni aya min fulani nye an ko labba ke kan kibariya kabo kafiru kakkanna geleyama anu ka bambantiya anu ye ciden sosoli min ke ka kuranan mankutu ni mankutu ye mankutu munu min ni ulu be takana sagiro mankutu kono anu be filila kabo kuranama wakatu do uba fo ko kurana ye dabali de wakatu do uba fo kurana ye donkili de donkili da wakatu do uba fo kurana ye sogo nyagambilen de wakatu do uba fo ko cide nye kurana tige akunna ube kaken mankutu jugu chama minda kurana ka kasoro kurana toye aya werela lakum unzur kayfa darabu laka li amsalan fadallu fala yastati'una sabila. ala ko cide may yere kala jedro nunu nye mankutu chaman misaliya chaman min fo ika wo filila ute sira surube kandani sira minye yo ala fuleka ukakanna gela do foya bal qalu adqasu ahlam. ala ko bila maka kafiru ko qur'ana ye shigo nyagambilende sogo mita fani na fantala ahlam ko qur'ana yode cide nyire della ka ka sheba doke aka sogo ko sogo nyagambilendo sheba unkode ko ale shigora ko ale kunkolo tigera ka bwala ko kunkolo imbe boli ale bake ka boli aka kunkolo nofe ciden kwa dola kele ni shetani yetilonke keni ka sogola kano la kalimoye ni ye sogo de kunte sogo minna mogo kunkolo be se ka tige chogodi ko ebe nyanamaya ibe bola kofe. donc adqasu ahlam sogo nyagambile ta fanni kunni shente shigo minna maka kafiru ko qur'ana yode o kofe ubora o kuma ka bal aftarahu ko ayi qur'ana cide nyatiga kundela alama fayde ayatige akundela kafo uboro fanaka uko bal huwa sha'iru uko cide nyere de donkili danna mene qur'ana yi donkili de dro cide nyere donkili danna de abake ka donkili da faliyatina bi ayati kama ursila li awwaluna na ale ko ale ciden de akan na ni ta manche doye mimbeke
min be ke sababu ka ke tamansiyon ye anw ye n'an be da la ko ciden don u yɛrɛ ka ɲa gɛlɛ tamansiyon ulu yɛrɛ ka tamansiye kiriyelew kan b'o de ma sinon tamansiye dira ciden ma koyi min ye nin kuranna ye mais ulu kan be tamansiye sugu minnu ma ya'annuna ka naqati salihi wa ayati musa wa isa ko salihu ye ɲaame min bɔ a ka mɔgɔw ye ani tamansiye minnu tun bɛ musa bolo ka taa ka mɔgɔw ma ani tamansiye sugu minnu tun bɛ isa bolo ka taa ka mɔgɔw ma ulu kan bɛ ulu ɲɔgɔnna de ma ko hari o ɲɔgɔnna ciden ko ɲɔgɔnna kɛ ulu fana k'a ye k'u na da la o ciden don mais mun na o tamansiye sugu ala m'o di ciden ma ka taa ka mantonw ma ala y'o banganye aya wɛrɛ kɔnɔ suratul isra'i kɔnɔ wama manana an nursila bil ayati illa kajjaba biha al awwalun ala ko foyi manne ala bali maka kafiru baka tamansiye sugu munu ɲini ciden fɛ foyi min bali nkun naati folo mɔgɔ munu ɲu ɲini n'u ɲa a k'u ye u y'u galontigɛya de u ma da u la ɲu halaki bon ni a nana ninnu fana man b'a dɔn u tɛ limana n'u ye mais min ye k'i halaki ka lajaba naati k'i manto ka bɛɛ halaki yɔrɔnin kɛlɛ ɲ'o kɔrɔta ka bɔ ciden ka manton kan manton fɔlɔw ma limana n'a ye dɛ manton ye nin kabako sigi ɲini ulu ye kabako sugu ɲini ulu ye nu y'a k'u ye a si ma limana n'a ye y'u lajaba bon o de y'a to ma so k'a kɛ ciden ka mantonw ye parce que u tɛ limana n'a ye walihaja qala taala nin de kosɔn nin yɔrɔ la ala yɛrɛ bɛna jaabu di min y'a to maka kafiru bɛ taamase sugu min ɲini ni ale ma k'u ye ala yɛrɛ bɛn'u jaabi ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون ولهذا قال تعالى نند قصلكم ما أمنت قبلهم من قرية أهلكناها ألا قد مغمنون نني ألا يهلكي ومالي مناني تامسنون دغو مغمنون تمنا ما كان كافرون ولو مالي مناني تامسو يني ألا يهلكي أفهم يؤمنون يا لما كان كو دبنا داولا ولو دبلي منانو يا mɔgɔ minnu dugu mɔgɔ minnu tɛmɛna olu ye n'u ye taamasiyɛn ninnu ɲini ni ala y'a k'u ye u ma limana n'u ye n'u halaki makankanw de bɛ limana n'u ye ayi ma atayna qaryatan min al-qura ala ko ale ma dili kɛ dugu suma dugu minnu tɛmɛna alladhina bu'isa fihim rusulu dugu mɔgɔ minnu ni ala ye cidenw ciw ma ayatan ala yaddi nabiyaha fa amanu biha dugu mɔgɔ si tɛ ni ne ye taamasiyɛn min ni ɲa a diw ka nabi ɲuman ma kanaw ma n'u limana n'a ye o ma kɛ dugu mɔgɔ minnu tɛmɛna ni ne ala ye cidenw ciw ma n ye taamasiyɛn di a ciden kelen ma kana ka mɔgɔw ma u ma limana n'a ye bali kajjabu